hali n'a sɔrɔ denmisɛnninw nisɔndiyalen bɛ ka tulonkɛ kɛ nin ji nɔgɔ in kɔnɔna na barapereli n'a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen Koro mara la u bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔngɔyalen don ka sabu kɛ sanjiba min nana ka tiɲɛni lase dugu caman ma nin waati in na. San in kɔnɔna na wa tiɲɛni barika bonyana kosɛbɛ, an ka so caman binna wa sumanw tiɲɛna kosɛbɛ. Nin yɛrɛ ye ne ka musokɔrɔba de ye, banabaatɔ don, a ka so binna, n y'a ta ka na nin yɔrɔ in na. Tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ yɔrɔ min na n'an ma dɛmɛ sɔrɔ degun b'an kan kosɛbɛ. Sɔmiya baaraw kɔni ɲɔngirilen don ka sabu kɛ sanji tiɲɛniw ye, wa munumunu saliw dugu kɔnɔna na i b'a jateminɛ k'a fɔ maa caman de bɛ yen minnu ka so binna, wa dɔw kɔni bɛ labɛn na walasa u bɛ se ka taa sutura yɔrɔ ɲini. An bɛ waati min na musolakaw ni denmisɛnninw caman de bɛ dugu kɔnɔna na minnu kɔni wulilen don ka na kalanso in na ka sabu kɛ so ntanya ye. San in tiɲɛni bonyana fo k'anw ka so bi, se wɛrɛ dun t'an ye, o de kama an y'an ka minɛnw cɛ ka na kalanso in na yan. U ka fɔla sanjiba in daminɛna ka na su nɛgɛ ɲɛ 2 waati fo ka taa se a dugusajɛ nɛgɛ ɲɛ 16 ma, wa barapereli n'a nɔkandugu caman kɔni degunnen don nin waati in na, bawo n'i y'a jateminɛ foro caman de bɛ yen mun kɔni ji sigilen bɛ o yɔrɔ ninnu na, wa fɛɛrɛ t'u bolo ni ka ji in labɔ. Sanji nana ka caya, bawo n'i y'a jateminɛ a taara milimetiri 185 bɔ ɲɔgɔn ko la, o de kɛra sababu ye ka so caman bin ani ka tiɲɛniw caya kosɛbɛ. Dugu sifilakaw farala ɲɔgɔn kan walasa ka dingɛba dɔ dilan ji in ka se ka boli ka taa foyer kɔnɔna na cogo min na, an b'o baara dilan. An musolakaw kɔni an bɛ ekɔliso la, sosow bɛ yen, denw fana ni sosow kin sumaya fana bɛ yen, dɛsɛ fana b'an kan. Dugu donda yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ denmisɛnninw bɛ ka tulonkɛ kɛ ji la kamasɔrɔ u t'a kɔlɔlɔ yɛrɛ dɔn. Tile filɛ in na sanji kɔni kɛra sababu ye ka na ni tiɲɛni ye kosɛbɛ nin dugu in n'a komini mara bɛɛ lajɛlen na, mun yɛrɛ kɛra sababu ye ka maa caman ka olu ka so bin, suman mara yɔrɔw ka olu fana tiɲɛ. Seere dɔw ka fɔla i b'a ye k'a fɔ milimetiri 100 ale ni dɔɔni o de nana dugu dɔw la, o de nana nin tiɲɛni ba in ye. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka sɔrɔ kɛ kamasɔrɔ i b'a jateminɛ kɔrɔn fɛ hali sisan sanji ɲɛ kɔni bɛ yen kosɛbɛ. O la dugudenw kan ka hakili to u yɛrɛ la, bɛɛ lajɛlen k'i hakili to u yɛrɛ la nin samiya ko in na. Tijani Wederawogo, barapereli dugu kɔnɔ, VOA Banbara o tɔgɔ la.